denkɛ cɛkɔrɔba hakɛ to san ɲɛma an ka teli kojugu a ye hakɛ to sa ne bɛ ka yɔrɔ dɔ de ɲini san ɲɛmɛ o tuma kɔgɔ de b'aw kun wa kɔgɔ t'a minɛ cɛkɔrɔba san ka tiɲɛni min kɛ san dugu kɔnɔ ne tɛ ka kuma mɛn ou bien jumɛn sigira la san bɛ ka na ka se o bɛɛ ma a ka tiɲɛni yɛrɛ kɛ an ka quartier la kɔdɔrɔn san ba de nana kun san tɛmɛlen Mali de nana jiwo fɛ ne yɛrɛ ɲɛ Mali ne ɲɛ de Mali ye kɔgɔ san dun nana aw baaraw la san ka tiɲɛni min kɛ sa e tɛ ka kuma mɛn e b'o fɔ hali jarala jumɛn mun tugulen filɛ Samakela la ɔ ma dɔn n ko san olu ka so ta ka tigɛ ka bɔ Samakela la ka taa bila fu kɔ jaralaw fana so jɔ ka ɲa a ma taa n'u ka dugukolo kɔni ayi nɔ dugukolo bɛ o bɛna dɔ wɛrɛ jɔ ni san dun bɛ n'aw ka quartier la san bɛ taa ne kuma bɛɛ san bɛ na i ɲɛ b'a la n denkɛ a ye Ala ka mɔgɔw ye sinon anw ka dugu la san fosi de tɛ na yen ɲinan y'a san 37 ni 9 ni 12 ye san tɛ n'anw fɛ ni y'an ka dugu tɔgɔ fɛ a tɔgɔ ka jan nka san kɔni tɛ na yen dɛ mun de la san tɛ na jirasu belebeleba jurasu belebele ni san ko k'a bɛ na yiri in de bɛ se ka sanji bɛɛ minɛ ka a bɛɛ bɛ taa dugu kɔfɛ anw tɛ ji kelen sɔrɔ mɛ cɛkɔrɔba bamananw bɛ kuma dɔ fɔ bamananw ka kuma ko faama da ye Ala ka da ye n ye ko dɔ ɲɛnama ɲɛ mun ye kuru sɔgɔmada fɛ ne de wulila ko n bɛ n da ko ka ɲɛkɔrɔ ta sanfɛ ka kɔgɔ dɔ kangala ye sanfɛ fo ka taa fɔ fitiri b'a fɔ Alahu akibaru na wagati min na kɔnɔ ye kusi sɔrɔ ka tɛmɛ belebeleba o ye kɔnɔ ye dɛ awɔ belebeleba o bɛ sigi yiri jumɛn na cɛkɔrɔba an ka dugu dɔ la yirisun belebeleba min bɛ yen ni kɔrɔ ma sigi o la sigi yiri foyi t'a la an ka dugu ne ye jurasi mun fɔ ko ni san nana san tɛ se a ka dugu ma kɔrɔ in bɛ sigi o kɔnɔ in bɛ sigi o yiri la yiri foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ sigi sɔrɔ ne t'a la kɔnɔ ye belebeleba dɔrɔn a tɛ se ka sigi yiri foyi awɔ n y'a faamu e tɛna fɔ sa ko ne ko n bɛ du da aw bɛ du da ne du bi ma ne n kɛtɔ ye nkalontigɛla ye n'aw ko ne hali sini jirasu b'an ka dugu kɔnɔ san mana na a ji bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la a tɛ se dugu ma i ka kɔnɔ de a tɛ sigi anw ka yiri la a ye taa abonné an ka page YouTube n'an ka page Facebook la o la aw bɛ yɛlɛ fo k'aw ɲin gasaki ayiwa ni mun yɛlɛla k'i ɲin gasaki o kana ɲinɛ k'i ɲin datugu dɛ sinon soso bɛ k'i ɲin na